garçon dɔ bɛ fanu ko ni sera k'o da kɔ non ko a kuma tɛ f'i ye tuguni fiyewu ko i b'a wani ko kuma tɛ f'i ye tuguni ok akala ma bene beta mo kote mo beka iba wan ko yera bu bene ba amala anga alza mo ba mo ko nyo kote mo ko bene ba sin kura flo kura uri to fla dem mali ba drote abata fam baby ko tele be sera bu ne ba don ne tempi bina mali na ko to atu be bene abara mo bi suna au kira kata ninkala au te ka suma mani nunu nyini abara ka mo fa su ni ma fo k'i bɛ se k'a da mi ta su tige no te amano hore au ina mo ko aw tɛ se k'a kɛ sɔn suma mani nunu ye wa Amadi ne de b'a bolo ni ne fɔra fano ye ni ne fɔ aw b'a dɔn sunkalo fɛ mɔgɔ kɔngɔ bi mɔgɔ la mɔgɔ bɛ se ka siriki jabate nunu de da nunu tɛ sa ayi dilanjaw de y'a o ka teli sunkalo la nasa Amadi certificat de Jakarta mara de 5 ans n'o tɛ cɛ o cɛ bolo i man ka muso furu cɛ o cɛ k'i ma se ka Jakarta mara san 5 Jakarta n'a problème muso man ka d'i ma i tɛ se ka muso mara san 5 parce que Jakarta puissance segment falen ninnu chaîne moteur ninnu fɛn a tiɲɛni ka ca trop i b'a di mécanicien ma u tɛ se k'a problème bɛɛ bɔ a la yɛrɛ boto ko ni muso ko mun ye olu bɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ cogo di olu tɛ kelen ye sa courage de bɛ nin fɛn fila bɛɛ mara i m'a ye cɛ dɔ bɛ yen nɔ i bɛ Jakarta kura d'a ma san i bɛ taa kunbɛn san 5 i bɛ taa sɔrɔ Jakarta in tɛ se ka filɛ bilen a b'a sɔrɔ a tiɲɛni b'a bolo a bɛ kɛ moto tolilen de mais cɛ dɔ bɛ yen i bɛ Jakarta d'a ma san 5 i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka entretien kɛ moto in na foyi tɛ moto in na o mɔgɔ sugu n'i ye muso d'a ma a b'a kɛ ten tɔ de a bɛ entretien k'a muso la a tɛ kɔrɔ a tɛ tiɲɛ a tɛ cɛ juguya e ma dɔw ye san 5 dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ o muso nagasilen b'u bolo ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ olu ɲɛ bɔra a fɛ waati min na o y'a sɔrɔ a tɛ tan mais san 5 a tɛ se ka lajɛ wa o cogo kelen na dɔ bɛ yen san 10 a muso b'a bolo mais muso ye tɔgɔ ka ɲi halisa o tigilamɔgɔ tɛ se ka taa k'a bɛ taa filanan ta o nka dɔ bɛ yen i bɛ Jakarta d'a ma a tɛ san 5 kɔnɔ dɛ san 1 san 2 a b'a fɔ ko nin tiɲɛna ko n bɛ taa moto wɛrɛ ɲini n'i ye mɔgɔ mɔgɔ la n'i denmuso ta ka d'a ma jeliba a b'i denmuso bila san 2 ka n'i ka kuma sara a bɛ taa muso wɛrɛ de ɲini ka kuma sara na dɛ kalanden a kana ka kuma sara ka sɔrɔ ale yɛrɛ de ye dɔ in kɔrɔ jɔn y'a kɔrɔ n'e tɛ i k'o kɔrɔ k'i bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini muso ko ni boto ko de kelen ka n'i ka kuma sara na dɛ fo k'i ɲɛsin kalanden ma attention i ka cɛ n'i y'a ɲininka dɛ filanan ko de b'a kɔnɔ a bɛ ka mun k'a muso la e m'a muso ye a tɛ fini san ka d'a muso ma a t'a muso labɛn a t'a muso pari Amadi ne ka muso ko kuma tɛ girinna kuma ye sa Amadi e m'a ye jeliba ka Jakarta tɛ se ka filɛ a ka Jakarta a tiɲɛnen n'a bɛ ka tɛmɛ sisi sugu b'a kɔ o cogo kelen sisi b'a ka madame kɔ ten kalanden a fɔ k'a kɛ n ka madame tɔgɔ bɔ a ɲɛ n ka madame tɔgɔ bila girinna kuma tɛ dɛ a bila sisi tɛ ka madame kɔ hali kun na ka madame ma tɛmɛ yan sisi b'a kɔ a ka madame mankan ani pisɔn mankan Amadi poussière de la sa Amadi pisɔn poussière poussière de don wa